tɔgɔ Jɛnɛba Tarawele Madame Keyita. Ji donna an ka yɔrɔ la n'an cɛw donna juma n'i tɛ mɔgɔ y'an ye olu nana ka n'an lajɛ u bɔra juma tilegan fɛ ka don Lazara bolo olu nana min o y'an ye min o k'an tɛ se ka si yan parce que ji tɔ bɛ kɔfɛ ka na u y'a ye ko ji bɛ na parce que k'a fɔr'u ye donc k'an ka na an ka bɔ yen an k'u ma yɔrɔ t'an bolo an bɛ taa min u k'a ma ko k'u bɛna yan ɲini an ye k'an ka yɛlɛma yan ko sani wagati bɛ cɛ. Ne tɔgɔ ye Basiriki Sankuta. Anw ye boso ye ji fitinin tɛ an wuli n'i y'a ye ji o ji y'an wuli donc an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ se ka wuli. Ne tɔgɔ ye Bukadari nka mɔgɔw b'a fɔ ko Bukaden Mɛnta an sigiyɔrɔ ye Badawolo de ye bon ni Ala y'a latigɛ ni ji nana don an kɔrɔ faamaw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u taara an tulo ma gɛn y'an tulo ma gɛn u kana n'an ye ekɔliso la u ye dɛmɛ caman fana kɛ an ye. N tɔgɔ ye Sumana Sanpana ne ko Zigimɛ gun kan ne ka baara ye mɔnikɛ de kabini ji kɔni donna an kɔrɔ dɔrɔn an ka baara bɛ jɔ voilà alors denbayatigi sago mɔnikɛla ka sɔrɔ man bon alors ni u ka sɔrɔ jɔra kɔni o ye degun ye. Ji yɛrɛ bonya mɔni yɛrɛ tɛ se ka kɛ ji la nin waati la quoi bon minɛncɛw hali sisan minɛncɛw bɛ yen. Tɔgɔ ye Mariam Sire nka depuis an nana an ma lafiya an ka denmisɛnw ma lafiya hali sinɛ yɛrɛ bɛ an kɔni nana faamaw bɛ dumuni d'an ma o bɛ ka an nisɔndiya fɔlɔ an kɔni bɛ taa an bɛ fura dɔw sɔrɔ wari la u bɛ dɔw d'an ma hali sisan ne yɛrɛ fura filɛ n bolo n ye dɔ san dɔ dira an ma. An ma ɲinɛ an cɛw ma ɲinɛ denw ma ɲinɛ tiɲɛna kɔni sumaya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de u ka dɛmɛ don an ma hali bi. An yɛrɛ ka sow bɛɛ tiɲɛna an t'a dɔn an b'u sɔrɔ cogo o cogo ne yɛrɛ filɛ nin ye ne yɛrɛ ye n ka ko dɔn hali dɛmɛ b'a t'an dɔw la mɔgɔ b'an cɛ la hali dɛmɛ b'a t'u bolo cɛkɔrɔba dɔw b'an bolo yan nɔ hali baarakɛ b'a t'u bolo mɔgɔ de bɛ k'u dɛmɛ. Fɔlɔ yɛrɛ anw bɛ Dagala tuma na musow bɛ taa jɛgɛ feere la dugu kɔnɔ sisan olu y'o bɛɛ lajɛ sisan an mago bɛ dɛmɛ de la sisan. Anw bɛ yen depuis yɔrɔ in dira ma depuis Musa fanga ninnu kana se Alifa fanga ninnu ma mɔgɔ i ye o san hakɛ kɛ yɔrɔ min na n'i wulila ka bɔ yen ka na aw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na a mina kɛ cogo o cogo adamadenya degun kɔni b'a la mais degun min b'a la an b'o ta ni Ala ye parce que kuma se don a bɛna ban don dɔ la ni Ala sɔnna. Depuis an wulila fo kana se sisan ma faamaw bɛ tila an fɛ yan u bɛ si an fɛ yan. U ka dɛmɛ don an ma hali bi u b'u cɛsiri an ye n'o tɛ kɔni an bɛ yɔrɔ min na kɔni yɔrɔ ɲuman tɛ parce que projet taara ka ban hali n'i sigira maa ka yɔrɔ la denmisɛnninw bɛna kalan de kɛ o faut que fo u ka yɔrɔ ɲini an ye an fana ka bɔ denmisɛnninw ɲɛkɔrɔ fana u ka kalan an yɛlɛmani u ka gɛlɛn mais denmisɛnninw ka kalan fana y'a belebeleba ye o kɔni ka di an ye. N sera ka dugukolo sɔrɔ sigiyɔrɔ sɔrɔ ka se ka dɛmɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna na a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Nka an kɔni bɛ laɲini min kɛ sisan n'u sera ka yɔrɔ di an ma an bɛ se ka jɛ ka sigi yɔrɔ min na min tɛ bakɔnɔna ye bilen o de ka di an ye n'u ma yɔrɔ d'an ma ni ji jɛra an bɛ segin an sigiyɔrɔ kɔrɔ de la dɛ parce que anw sigiyɔrɔ tɛ lakɔliso ye. An ka cɛw filɛ fɛn t'u bolo an kɔni ye boso ye an bɛ bada fɛ foyi t'an bolo hali sigiyɔrɔ ɲuman t'an bolo n'an dɛmɛ k'a sɔrɔ gouvernement kɔni dɛmɛ k'an dɛmɛ ka sigiyɔrɔ ɲuman ɲini ka d'an ma o ka d'an ye an boso tɛ sɔn wɛrɛ fɛ an bɛ bada de fɛ o de ka d'an ye.